يما موالي الهوى، يما موالية، يما موالي الهوى، يما موالية. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها. بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها، عمري الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها. والكون كله بيحضر لعرس الحرية، يما موالي الهوى، يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ambi masara mani foka abarkada lemme sonani ka bidunya irana abe ka jabarani su mandila je ni watina ni amba fama tilinyeta ni doku nyeta tv jem kambe kala flow fen watina walma be ka jem kam flen watina jem kam ni amba fama faso jokene jem kan yi min bela teme tilinyeta jabarani su sanfɛ doku ni wati kelena ka wele bla anga jamana che faramusoka demsen fara makoroba ka likajɔ bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛsin an ka jamana bayima ni o ye ba maliba ye a yɛrɛ bɛ se ka tintin sɔrɔ cogo min na o ye an ka wulikajɔ ani an ka cɛsiri ye i n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogo min na waati tɛmɛnenw na ka caya an bɛ to ka segin a kumadenw yɛrɛ kan o de ye ka fɔ maliden ye maa fila ye min ye garisɛgɛ sɔrɔ ka sigi jamana yɛrɛ kɔnɔna na ani min sigiyɔrɔ bɛnna jamana yɛrɛ kɔkanna ma walima jamana wɛrɛ ma ni marakakan na n'an b'a fɔ olu ma ko tunkarankew hali ni y'a sɔrɔ a kɛra marakakan ye k'a kɛ bamanankan ye bi maliden minnu ni u sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna ma olu ye malidenw ye min ni ala y'u sigiyɔrɔ bɛn jamana kɔkanna ma nka u ka faso kanu u ka cɛsiri u ka wulikajɔ o dogolen tɛ jamana in kɔnɔna na san 2018 Banque mondiale ka rapport senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko 2018 la CFA miliyari 500 ni a kunkan fɛ Mali tunkarankew ye min bila ka na anw ka jamana kɔnɔ o ye nafolo minnu yɛrɛ lakodɔnna o to kelen na i bɛ se k'a fɔ nafolo minnu yɛrɛ ma lakodɔn walima minnu mana sira ka sira minnu ni Banque mondiale bɔra olu kalama n'i y'a nafolo bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a bɛ taa fɔ CFA miliyari 600 walima CFA miliyari 700 a n'a kunkan fɛn na o b'a jira k'a fɔ o ye kulu ye min ni a nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ o tunkarankew la bi alhamdulillah ala y'an garisɛgɛ don tunkaranke dɔ la cɛba dɔ ni ale yɛrɛ ye Isa Kulubali ye malidenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu ni o ye tunkarankew ka fara ɲɔgɔn kan kuluba min bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko conseil des maliens de l'extérieur a bolofara min bɛ Gana jamana kan o ɲɛmaa dankan don o Gana yɛrɛ duguba dɔ bɛ yen nɔ an bɛ se k'a fɔ région de Tema maliden minnu sigilen don o la olu ka ɲɛmaa don jɔyɔrɔ caman ala y'o kalifa la maliden don min bɔra Mali kɔnɔ ka tunga minɛ ta ka jamana caman munumunu salo kɛ yanni a sigiyɔrɔ ka taa bɛn Gana jamana ma ala ye garisɛgɛ d'an ma bi an n'ale ka ɲɔgɔn sɔrɔ a b'an fɛ jamana kɔnɔ nin waati in na hali ni y'a sɔrɔ kursuw fanga ka bon kosɛbɛ an kɔni u ye wele bila ma a y'an ka wele jaabi an n'a ka se ka na sigi ka dakuruɲa fila fɔ an b'a jigiya k'a fɔ bi baro in nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ maliden minnu sigilen don Mali kɔnɔ ani minnu yɛrɛ sigilen don tunga na kɛrɛnkɛrɛnnenya la maliden minnu sigilen don Gana jamana kan bi baro in a nafa bɛna bonya kosɛbɛ kosɛbɛ ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn Isa Kulubali salamu alaikum. Wa alaikum salam rahmatullah. Somɔgɔw bɛ di? Baasi foyi tɛ somɔgɔw la. Kulubali. Nba. Baasi t'i la? Tɔɔrɔ si tɛ. Alhamdulillah. Ahaba. Ayiwa k'i fo k'i waleɲuman dɔn waati in na ka foli d'i ma ka kuma d'i ma i ka foli kɛ ka ɲɛsin tele ɲɛtaa filɛbaw ma. N bɛ segin a kan tuguni assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. N bɛ tele ɲɛtaa baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo. Alhamdulillah. Cɛ ani muso denmisɛnnin maakɔrɔba. Ani ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen ani maa maa ye ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin télévision so ma bɛɛ b'a fɔ n b'a fɔ ma ko salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ayiwa i bisimila tele ɲɛtaa kumaso sanfɛ ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka malidenw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo diɲɛ jamanaw bɛɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ganakaw fɛ yen nɔ plus précisément Tema an bɛ malidenw bɛɛ fo ni ka waleɲuman dɔn. O b'a mɛn. Ayiwa Isa Mohamɛdi Kulubali ne kɔni tun ye dakuruɲa fila fɔ e yɛrɛ ka lahalaya la nka hali ni y'a sɔrɔ bamanankan na maaw ko ko maa lakali man i yɛrɛ da nka présentation na ka dɔɔni fara kan
Isa Kulubali n'i bɛ se ka dakuruɲa fila fɔ jɔyɔrɔ minnu ni Ala y'olu kalifa i la bi. Ne tɔgɔ ye Isa Mohamed Kulubali. Ne ye maliyɛn ye min taamana ka n sigiyɔrɔ bɛnna yɔrɔ min ma bi o ye Gana jamana ye. Gana yɔrɔ min don o ye Tema ye n'o ye Tema port ye. Bi bi in na maliyɛn bɛ Gana a ka ca dɔɔni depuis waati jan. N b'a dɔn Gana ye jamana ye maliyɛnw ka aventure ka ca ye kosɛbɛ. Bi na jɔyɔrɔ minnu kalifalen mɛnna Gana a fɔlɔ o ye Tema maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛnna Tema ma n'a ma fɔ le Haut Conseil des Maliens du Ghana minnu bɛ Tema ne y'olu ka ɲɛmaa ye. Maliyɛn minnu sigiyɔrɔ bɛnna Gana dugukolo yɛrɛ ma n'a ma fɔ Haut Conseil des Maliens du Ghana High Council des Maliens in Ghana ne y'o ɲɛmaa danga ye. Alhamdulillah. Ayiwa maliyɛn transitaires ni transporteurs minnu ni Ala y'olu garijɛgɛ don Gana sigi la ani ka taa fara CEDEAO jamana minnu bɛ i n'a fɔ Burkina, Mali, Niger, Togo, Côte d'Ivoire ani Gana yɛrɛ n'o transferts ani importateurs ka représentation n'o ɲɛmaa ye inchallah. Tabarikala. An bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn. I ka kuma la sisan i ye tunga minɛ ta ka bɔ jamana in kɔnɔ ka munumunu salo kɛ jamana caman ka yɔni ka t'i yɛrɛ sɔrɔ Gana. I bɛ se k'i da don a la jamana damadɔ minnu ni e sera ka tɛmɛ olu fɛ ani a kɛra wagati min na i ka se ka hakililajigi kɛ dɔɔni ka se ka o résumé k'o di an ma wa. Depuis san 2000 wagati n ye minɛn ta tunga taga minɛn ta k'an kunda Burkina jamana kan. N bɛ se k'a fɔ n ye kalo 7 ɲɔgɔn kɛ Burkina o kɔfɛ k'an kunda Niger kan. Niger jamana kan. Kalo 3 ɲɔgɔn n y'o kɛ Niger o kɔfɛ n taara Libi jamana kan o kɔfɛ n taara Algérie jamana kan n bɔlen Algérie n seginna ka na Mali la tuguni ka sɔrɔ ka sira janya ka na Burkina tuguni ka na Benin ka taa Nigeria ka sigi ka na Togo ka na Gana n kɔni tora o munumunu kɔnɔ Ala nana n sigiyɔrɔ bɛn Gana ma tuguni inchallah. A bɛ jamana 10 bɔɲɔgɔnko bɔ. Peut-être jamana 11 ɲɔgɔn n y'olu kolonkolon ka Ala minɛ ka n sigiyɔrɔ kɛ Gana bi. Alhamdulillah. O b'a jira k'a fɔ ko Kulubalikɛ ka munumunu salo bonyana farafinna jamanaw kan ka sɔrɔ ka taa sigili laban Gana sigi la. Gana sigi bɛ cogo jumɛn na bi malidenw bɛ cogo jumɛn na Gana. An bɛ se k'a fɔ en général tɔɔrɔ tɛ malidenw na Gana fo n'u yɛrɛ ye tɔɔrɔ min ɲini ka se u yɛrɛ ma ka d'a kan jamana ka démocratie bɛ niveau min na u ko ko dunan ni dugulen bɛɛ dama ka kan démocratie hɛrɛ la donc jamana min don ni sariya batolen bɛ yen o ye kelen fɛn wɛrɛ bɛ jamana in kɔnɔ n'o ye patriotisme ye faso kanu bɛ yen o b'a bila ka to tungaranke minnu bɛ sigi yen a bɛ se ka sigi lafiya la ka sɔrɔ mɔgɔ ka tɔɔrɔ masa ma lakana bɛ yen ayiwa n tɛ se k'a fɔ ko tɔɔrɔba bɛ yen gɛlɛya kelen min bɛ yen fo n'o kɛra an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ maliyɛn tungarankew u bɛ to ka ɲɔgɔn ta ka se n'u ye faamasow la o ye gɛlɛya ye ne yɛrɛ bɛ gɛlɛya min contre la mɛ k'a fɔ ko tɔɔrɔ wɛrɛ de bɛ yen Ganaw b'o ta k'o s'a ma min i n'a fɔ immigration problème o tɛ Gana nka an bɛ se ka tɔɔrɔ kelen min fɔ o ye kanko ye n'i taara jamana o jamana n'i t'a kan mɛn kan yɛrɛ mɛnbaliya o ye gɛlɛyaba ye ka d'a kan kumaw falen-falen ni ɲɔgɔn tɛ o bɛ kɛ kan de la n'a tɛ ɲɔgɔn faamuya o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye. Gana ye anglais ka fɔ jamana ye. Gana bɛ anglais fɔ a n'u yɛrɛ ka langue wɛrɛw bɛ yen n'o y'u ka langue nationale ye min bɛ fɔ mɔgɔ caman fɛ n'o ye Twikan ye o fɔbaga ka ca bon n'i taara i ma anglais kan mɛn i ma Twikan mɛn sigi bɛ gɛlɛya i bolo dɔɔni inchallah. Alhamdulillah. Ayiwa Isa Mohamed Kulubali an b'a kalama k'a fɔ tunkarankew ka jɛkuluba min filɛ n'a bɛ f'a ma ko Haut Conseil des Maliens de l'extérieur jɛkulu don min bilara sen kan san 1991 ni ma fili ni ma ɲina conférence walima Baba Musa ka fanga dafirilen kɔfɛ hakilinaw taara ka se ka tunkarankew k'u fara ɲɔgɔn kan k'u don ni jɛkuluba in kɔnɔna na e y'i yɛrɛ sɔrɔ kulu in kɔnɔna na cogo di wulikajɔw ni jateminɛw de kɛra malidenw yɛrɛ fɛ ka sababu kɛ e ka wulikajɔ ye ka ɲɛsin malidenw ma wa walima e ka n'i yɛrɛ sɔrɔ Haut Conseil kɔnɔ o ko kɛra cogo jumɛn. Bamananw ko ten ko ni yirikuru mɛna ji la dɔrɔn k'a tɛ kɛ bama ye tuma min na n sigiyɔrɔ bɛnna Tema ma a nana n kunkolo la ni i sera ka i yɛrɛ ladumuni
i kan k'i hakili to i faso la ka d'a ka faso min ye fɛn bɛɛ k'i ye k'i wolo k'i lamɔ k'i kalan donc i man ka kɛ fitiriwale o faso ma o de nana n'a hakilina ye na ka ci bila an ka culture ma seko ni dɔnko ma n'o ye ka ORTM wele ka na émission Top Étoile n kɛra mɔgɔ fɔlɔ de ye min ye o laɲini an y'o de wele ka na ka se ka an ka seko ni dɔnko ka nin fiyɛ a la wali jamana kan n'o ye Ghana jamana ye i y'o baara bila sen kan n'o baara bila sɔrɔ o kɛra 2018 o 2018 Top Étoile émission kɔnɔna la u y'a yira n na ORTM y'a yira n na ko a se ka kɛ f'a ka kɛ association walima ni ambassade ka yamaruya ye o waati kelen na ni mɔgɔw association fara ɲɔgɔn kan k'o coordination forme n yɛrɛ kɛra coordinateur ye ni mɔgɔw association minnu fara ɲɔgɔn kan ni lettre ci ORTM ma coordination des associations olu mɔgɔw bɛ top la u ye n ka wele jaabi donc o wele jaabilen kɔfɛ o conseil bolofara min bɛ o wagati Ghana ne n'u tun tɛ ɲɔgɔn kalama u y'a ye k'a fɔ ko c'est un homme actif n ka wulikajɔ nin kɔfɛ u ye ci bila ma k'o ka bureau sigi bɛna kɛ o ye nommé ka kɛ vice président ye o de kɛra siɲɛ fɔlɔ ye après vers 2018 o de kɛra nali sababu ye ka don o conseil kɔnɔ mais tɔlen kɔni kɛra siɲɛ fɔlɔ ye a ka wele ka na Ghana ka culture valoriser mais ne tun ka hakilina de ye ka culture don ba la ka d'a ka jamana image o y'a ka seko ni dɔnko de ye o de kama ne yɛrɛ hakilina min sɔrɔ o ye k'an ka culture wele ka na n'a ye a kɛra bonya ye donc an bɛ se k'a fɔ o de sen fɛ e ka sɔrɔ ka i yɛrɛ sɔrɔ o conseil yɛrɛ kulu kɔnɔna na alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barika da i ye seko ni dɔnko yirali min kɛ Ghana jamana kan n'o kɛra sababu ye ka i yɛrɛ sɔrɔ o conseil kɔnɔna na hakilina ye a fora maliden caman fɛ bari a kɛra wasa ani kunkɔrɔta yɛrɛ kɔnɔna na Ala ka barika don baaraw la halisa Ala ka laɲiniw sabati an y'a ye k'a fɔ Ghana jamana kan i ka cɛsiri fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka ɲɛsin malidenw ma an yɛrɛ bɛ se ka kɛ o dɔw siri bari janvier kalo ka taa décembre la an ye tagama kɛ ka taa Ghana jamana kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la malidenw dekun b'u sɔrɔ Ghana jamana kan hali y'a sɔrɔ kɔfɛ an bɛna da don gɛlɛyaw la nka réseau daridaku caman bɛ bi bi in na minnu bɛ sifinnakaw nɛgɛn k'a fɔ u bɛ taa n'u ye Ghana u bɛna t'u kɛ balontannabaw ye u bɛna t'u bila lakɔlisow la walima u bɛna taa baaraw ɲini ka d'u ma min kɔnɔnaw la o mɔgɔ caman bɛ yen e ka magɛn taara ka olu sɛgɛrɛ mun dun b'a to i bɛ ka nafolo bɔ ka don o n'a ɲɔgɔnnaw kisa da fɛ ka ɲa olu denmisɛnw walima olu sifinnaka ninnu ma k'u bila ka na faso kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la CUNET ka arnaque bɛ se maa minnu ma Isa Mohamɛd Kulibali o ɲininkali diyara n ye wulikajɔ fanba ye intégration don min na n taara ka kɛ o conseil ɲɛmaa ye tema o don n ye laɲini dɔw ɲini k'a fɔ ni Ala sɔnna a ma vision bɛ n bolo o ye ka intégration africaine ka n ka wulikajɔ kɛ mɔsɔn ka jamanaw kalan ɲɔgɔn na surtout sifinnakaw k'olu kalan ɲɔgɔn na tɔɔrɔ min b'o kan ka n seko ni damayira k'o la o de ka wuli kɔnɔna na a ka di n ye kuma bɛɛ tɔɔrɔ bɛ sifinnakaw sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ a kɛra maliyɛn ye o a kɛra jamana o jamana ni n bɛ se ka dɛmɛ kɛ k'a bɔ tɔɔrɔ kɔnɔ n b'o wulikajɔ kɛ ka d'a kan Afiriki bɛɛ fa kelen an bɛɛ ba kelen n'i y'a ta an ka empire de Ghana na empire de Ghana a bɛ nin jamana Afiriki de l'Ouest jamana nin a b'o kun b'o bɛɛ mara donc o kɔrɔ ye an bɛɛ fa kelen an bɛɛ ba kelen fɛn min ye réseau ka ɲɔgɔn ɲagami nin ye a kɔlɔlɔ ka bon kojugu bamananw ko ten ko yanni k'a fɔ dugu ma ko bon suka bɔ mɔgɔ suka k'a fɔ ko bon suka kuma o kuma n'i y'a ye gɛlɛya b'i balima kan a bila i kun na a balima bɛ se ka se e yɛrɛ ma donc o de kama an b'a bana kunbɛn a ka fisa ni bana furakɛ ye n'i ye dɔ den kisi tɔɔrɔ ma Ala fana b'i dɛmɛ k'i ta in fana kisi tɔɔrɔ ma don dɔ la n'Ala yɛrɛ kɛ denbayatigi ye o de kama an bɛ sɔn k'an farisogo an ka wari k'o ta k'o don a la ni o conseil statut ni règlement jateminɛ a bɛ kuma o de kan pour que i ka kɛ ɲɛmaa ye fɛn dɔw bɛ o de kan ka y'i la a ka taa sɔrɔ i bɛ se k'i ka wagati di i ka communauté ma i bɛ se k'i ka nafolo don a la i farisogo i bɛ se k'o ta k'i ka communauté dɛmɛ donc n'o dafara mɔgɔ o mɔgɔ la o kan ka se ka wuli ka nin baara ninnu kɛ wari ye Ala ta de ye sinon baara tɛ wari sɔrɔ donc ka mɔgɔw dɛmɛ ayiwa diɲɛ ye i ni kɔ i ni ɲɛ i bɛ dɔ dɛmɛ bi sini a tigi fana bɛ se k'i dɛmɛ nin jamakulu ninnu na a bɛ se ka kɛ a dɔ bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ don dɔ la a bɛ se ka kɔfilɛ n'a tigiw ma kɛ fitiriwale ye
i b'a fili don dɔ la don dɔ i bɛ se ka taa kunbɛn o ye tiɲɛ inshallah ayiwa a wulikajɔ daminɛ ni a waati kana se fo sisan ma i bɛ se ka a jate bɔ i nana ni mɔgɔ hakɛ min n'i sera ka ɲɛw ma k'o bɔ gɛlɛya kɔnɔ k'o bila ka na Mali la i b'a mɔgɔ hakɛ da dɔn tiɲɛ na n ma a compter mais siɲɛ kelen an nana ni mɔgɔ 13 ye mɔgɔ 13 ka bɔ Gana ka na n'u ye Mali la o kɛra minnu tun bɛ gɛlɛya kɔnɔna na minnu tun bɛ yen ni Kuyinɛ kun ye gɛlɛya s'u ma Gana immigration kun y'u minɛ k'u datugu u ye ci bila an ka lasiridoso ma lasiridoso ye ne wele ko o conseil bɛ se ka dɛmɛ jumɛn don denmisɛnnin ninnu ma ne ni Lilo farala ɲɔgɔn kan an ye car loué ka Sumare Baro Sumare an y'o da u kan o y'u escorter ka immigration ka gendarme 2 da u kan k'o escorter fo Gana frontière u selen Bobo yɛrɛ denmisɛnnin ninnu bolila n'o fɔ n ka émission tɛmɛnenw na n yɛrɛ kɛra sababu ye tuguni n dɔnbaga minnu bɛ n ka relation minnu bɛ Burkina n y'olu gendarmew ni polisiw wele polisi kelen commissaire kelen Bobo ani gendarme CB kelen Bobo ani commissaire kelen Wagadugu olu kɔni ka wulikajɔw sabatira maa 13 min tununa an sera ka taa an tɛgɛ da maa 40 ani maa 1 kan o maa 41 na an ka mɔgɔ 13 min b'a la donc an ka sɔrɔ ka ci bila denfaw ma k'o den ninnu bɛ lahala min na ne kɔni kɛra anw kɔni kɛra sababu ye an bɛ fɛ k'u s'u somɔgɔw ma u bolila u ma fosi kɛ anw na anw denw tɛ parce que on n'a pas de relation biologique donc sariya la an ka fanga to kan k'an b'u ta ka na f'a ka taa sɔrɔ lasirize de ye papier di walima denfaw yɛrɛ ye papier di min b'u yamaruya k'u forcer ka na n'u ye donc gendarmew ni polisiw ko ma an balimakɛ i ye baara ɲuman kɛ mais i b'u somɔgɔw wele u n'u denw ka kuma n'u jɛna n'a ye ayiwa u ma fosi kɛ e la n'u jɛna n'a ye an b'u minɛ k'u d'aw ma u ka taa n'u ye o kɔni b'anw bolo mara la an tɛ se ka dɔ wɛrɛ kɛ an kɔni y'u garder yanni aw ka na donc an b'u garder 2 jours ni min somɔgɔw nana an b'o den d'u ma o tile 2 kɔnɔ i n'a fɔ Azizi ɲɛna Azizi Mɛgɛ n ko a k'a bila réseau kan k'u denw yera u ye Wagadugu ni mɔgɔw b'a denw na o la mɔgɔ 5 de sɔnna k'u bɛ na o mɔgɔ 5 tilala ka billet ta olu ye tuguni ka mɔgɔ dɔ da olu kan Wagadugu ka n'u jigin au conseil 16 la o kɛlen kɔfɛ n bɛ se k'a fɔ kalo o kalo ne bɛ na mɔgɔ 2 ye kalo o kalo au moins o ne yɛrɛ ka effort personnel ye mɔgɔ 2 ne b'o masa dɔw la k'olu lasama ka se u faso la halisa ne natɔ sisan ne nana ne 2 ye parce que u sera mercredi u sera vendredi ne sera mercredi u sera don o don ne sera ne y'u embarqué ne tun t'a dɔn n bɛna vol la ne y'u embarqué u sera don min o dugusɛjɛ ne fana sera Isa Kulibali nka musaka caman bɛ don nin na san kɔnɔ e fɛ dɛ ouais n'i y'o jate i tɛ se k'a baara kɛ fɛn bɛ kɛ Ala kama o tɛ se ka calculer o sara de bɛ Ala bolo mais n'i k'i bɛ bigi ni papier ta k'o sɛbɛn a ka ca Ala fɛ i yɛrɛ bɛna décourager parce que nin baara in na n delila ka muso kelen dɛmɛ Accra marakamuso de don a bɛ bɔ Maɲangu n ye 2 millions de don a la pour que ka a expatrier mais a tun bɛ ka taa France u tun y'a minɛ pour trafic humain c'est comme ka denmisɛnninw trafiquer immigration tun y'a minɛ ne taara intervenir u ko ma bon u tɛ se ka a bila a condition n ka bɔ n'a ye Gana kɔnɔ o la n ye billet ta ye pour que ka taa n'a ye France o billet ko ɲagamina aéroport la parce que u ko k'u b'ale jigin yɔrɔ min na a n'u ma ɲɔgɔn faamu u ye billet canceller o la tuguni u ko non k'a tɛ se ka taa tuguni fo n k'a bila ka na Mali la n sɔrɔla ka billet wɛrɛ ta o musakaw bɛɛ lajɛlen taara sɔrɔ 2 millions de francs CFA k'a bila a kana Mali la donc a sera Mali la continuera ka taa Sénégal a bɛ pari a yɛrɛ selen bɛ se k'a fɔ n k'a ye n bloqué yɛrɛ parce que a bolo k'a kan ka wari de sara n ye donc mais olu si tɛ koba y'a la o bɛɛ b'a la quoi. I balimaw bɛ ka télé filɛ sisan malidenw caman bɛ k'i lajɛ nin waati in na sifinnakaw i dɔgɔnin i den b'o la bilasiralikan b'i bolo ka ɲɛsin maliyɛnw ma hali sini dɔ na ɲɛnamini nin kisa in sen fɛ k'a fɔ na i ka taa Gana jamana kan i ka taa Kɔnɔwari jamana kan an na taa baara d'i ma an na t'i kɛ ntolacilaba ye an na t'i don mine dɔ kɔnɔna na i na ko directeur adjoint i na kɛ directeur ye bilasiralikan jumɛn b'e bolo k'a fɔ bi sifinnakaw ye n'a gɛlɛya bɛ olu sɔrɔ ka caya kosɛbɛ. Bilasirali ani ladilikan baden bɛ ka sinsin n balima sifinnakaw ma ne yɛrɛ ye
comité des jeunes du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur an kɛra sababu ye congrès laban tɛmɛnen k'a ɲini Haut Conseil ɲɛmaaya sɔfɛ a ka commission d'an ma o commission dira ma ni ala barika ye an ka wulikajɔw ye ka sifinnakaw dɛmɛ an b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ baarako ka gɛlɛn ayiwa ni sifinnaka ninnu de ye jamana sɔrɔsiw ye minnu bɛ to ji la minnu bɛ to désert sanfɛ ma ji ta kɛ mais ni désert ta ye ka bɔ Niger fɛ ka taa Libi ka bɔ Libi fɛ ka na Algérie n y'a sira fila bɛ kɛ n b'a ye min ye kulu cɛncɛn ye n y'a fila bɛ ni Sahara ye ni désert ye ala ye diɲɛ don o don da ala bɛ ni dɔw bɛ kasara nin fɛn ninnu fɛ mɔgɔ dɔw bɛ fatu a sira in kan mɔgɔ dɔw bɛ fatu nin bɛɛ fɛ o ye ji ni Sahara ye mais hali tukɔrɔla ninnu yɛrɛ la n'u baden bɛ kasara ni badenw bɛ kasara donc ladilikan min bɛ ani welewelekan min bɛ yen o ye k'a fɔ sifinnakaw ye baaralankolon tɛ yen an bɛ bɔ ka taa baara minnu kɛ wali jamanaw kan a ka ca ala fɛ n'an y'a dɔw kɛ yan an bɛ wari sɔrɔ ka d'a kan an bɛ ban baara dɔw la mais n'an taara jamana wɛrɛ an b'o kɛ donc an kana an sigi k'a kɛ temi dɔrɔn ye an kana an bolo da baara kelen kan ko n ye diplôme sɔrɔla ko n tɛ dɔwɛrɛ ɲɛɲini n y'a ye Gana k'a fɔ ko mɔgɔ kelen i bɛ taa sɔrɔ diplôme saba b'a bolo a bɛ baara dɔ kɛ a bɛ tila k'o diplôme ta a bɛ taa dɔwɛrɛ kɛ mais mɔgɔ man kan i yɛrɛ bonya baara ma ka d'a kan n'i y'an ka musomanin bɛ diplôme bɛ n bolo k'i b'a bila ka taa ji feere walima ka minɛn ta a t'a kɛ o ye yɛrɛ bonya donc an k'an yɛrɛ jigin k'an yɛrɛ dama kɛ an yɛrɛ ɲɛ kɛra o seere Gana i b'a ye circulation na muso ɲumanbaw ji donnen b'u kun u bɛ k'a feere circulation na o kɔni fana y'an dabali ba Gana sigi la logo jalani ninnu ni pomme de terre tigɛlen b'u kun u bɛ k'a feere o kɔni o ye n dabali ba Gana sigi la fana kosɛbɛ i bɛ taa ingénieur sɔrɔ a bɛ taxi boli la ka a yɛrɛ balo i bɛ taa ingénieur sɔrɔ a bɛ baara wɛrɛw la c'est à dire i bɛ dɔnniya min b'i la i mana taa baara o baara la a bɛ laban tiɲɛ de la développement bɛ teliya donc sifinnakaw k'a faamuya k'a fɔ ko mɔgɔ minnu b'u wele ka d'a kan maa minnu ka baara ye arnaque ye o fana m'u sigi baara de fana don u b'o réfléchir i bɛ mɔgɔw sɔrɔ mun de bɛ ambition de bɛ mɔgɔw la denmisɛnninw baara mɔgɔ bɛ minnu na ni morikɛ min y'i sigi sa walima bugudala min y'i sigi ka musow wele k'a fɔ ko i hami ye cɛko ye i hami ye denko ye mais i ye tiɲɛ de fɔ a bɛ dɔn déjà a mago bɛ mun de la o juste a ka ɲɛnamaya kɔnɔ bon denmisɛnninw fana n'i y'i sigi arnaqueurs fana sigi u ka mori de y'olu fana ye u bɛ se k'a fɔ ko balontan o de ye dɔ ka ambition ye ayiwa baara o ye dɔ ka ambition ye kalanko o ye dɔ ka ambition ye donc nin saba i bɛ t'i da o ɲɛ dɔrɔn i b'u sɔrɔ n nana ni minnu ye sisan musomanin kelen b'a la a ko a fɔra ale ɲɛna ko a bɛna taa usine baara la ko komi ale furu gɛrɛla ma donc baara tɛ yen o opportunité dayɛlɛla ale fana ma ale tun bɛ fɛ ka taa wari ɲini o baara in na cɛmanin min fana taara a fɔra ɲɛna ko u bɛ se ka taa n'a ye Europe balontan na ko donc k'a bɛ taa a préparation kɛ Gana k'u b'a lancer ka taa Italie o fana taara n'ale dɔ fana taara ko sanubɔyɔrɔ bɛ yen ko machine bɛ yen ko a bɛna machine baara kɛ ko saraba bɛ sanubɔyɔrɔ la bon a ko ninnu ka ca dɔ fana ta bɛ yen ko u bɛna kalan k'a kun formation ko n'a tilala ko baara dɔ bɛ yen a bɛ sara $1 la par semaine k'a sɔrɔ a si tɛ tiɲɛ mais ninnu si tɛ kojuguya ko la aventure kɔni bɛɛ ni garijɛgɛ don mɔgɔ dɔ bɛ se ka bɔ a bɛ taa ni gɛlɛyaw kɛ mais a bɛ laban hɛrɛ la nka a kɔni ka di ne ye n'u bɛ bɔ ka taa jamana ninnu na u k'u jija maliyɛn tunkaranke bɛ jamana 77 Europe ni Asie ni Afrique donc a ka gɛlɛn i ka taa nin na k'i tɛ dɔnbaga dɔ kɔni ye n'u tɛ mɔgɔ t'u bolo a ka di ne ye u ka tɛmɛ o conseil ɲɛmaayaso fɛ u k'a fɔ n bɛ fɛ ka taa Gana n bɛ fɛ ka taa Algérie n bɛ fɛ ka taa Tunisie o conseil bureau min bɛ yen o di u bɛ se ka to u hakili jagabɔ ka kumaw tugu u fɛ bon min ye kalanko fana ye minnu bɛ taa kalan kɛ Tunisie Gana u bɛ se ka ɲininkali fana kɛ an b'olu ka numéro di étudiants stagiaires ka association fana bɛ yen u bɛ se ka renseignement ta ninnu bɛɛ fɛ u kana don piège kɔnɔ piège min bɛ na n'u bangebaaw n'u ka nafolo ni kasara ye nin bɛɛ la saya bɛ yen balo bɛ yen an balimakɛ yɛrɛ dɔ kɔsanna a denw bɛ kalan na yen ale y'a den ka kalifa minɛ a la an bɛ dugawu kɛ ala ka a dayɔrɔ suma ya Asata Konate a fa nana an fɛ an jɛra ka suturali kɛ seli yɛrɛ y'a sɔrɔ seli tɛmɛnen de an nana donc n bɛ foli kɛ nin plateau in kan an n'a jɛra ani ambassadeur an farala communauté bɔra komi kɔnɔkolo an taara denni bila a ka dayɔrɔ laban na an bɛ ala deli ala ka lahara sɔnsumaya ye bon olu ko bɛɛ b'a la balo bɛ yen saya bɛ yen donc u kan'u denw bila ka taa komi u bɛ taa n'u yɛrɛ
o kɔfɛ fana n'u y'u denw bila ka taa u kana ɲinɛ o kɔ Ghana ye jamana ye a labilanen don dɔrɔku boisson minnu bɛ mɔgɔninfin kuma yɛlɛma ninnu bɛɛ bɛ n'a fɔra i fa ni ba tɛ yen i ka taa bila nin cɛ ma ayiwa a ka gɛlɛn a tigi dɔw ka se ka sira ɲuman ta donc n'u ye denw bila ka taa u k'u kalifa mɔgɔ la walima u k'u janto den ninnu na u kana se ka tiɲɛ u k'u hakili t'o la voilà Ala sɔnna ma inchallah ayiwa Isa Kulubali kibaruyaw sera an ma k'a fɔ i ye maa ye min ni i ka cɛsiri fanga bonyana ka ɲɛsin i bangera dugu min na n'o ye Tɔnka ye ale bɛ Wakɔrɔ commune fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Joyila cercle walima an b'a fɔ Joyila région o hakilina in o nana mun fɛ ni Ala sɔnna ma baro tako filanan na Mankutu kɔfɛ an bɛ segin ka na jɛmukan kɔnɔna na يمام ويل الهوى يمام ويليا يمام ويل الهوى يمام ويليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية لما أموال الهوى يما أموالية foli ani tanuni k'o lase aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw bɛ kɛ aw ka jɛmukan filɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔ kɛnɛ n'a bɛ ɲɛnamaya tolenɲɛta Jabaraninso sanfɛ dɔgɔkun ni waati kelen na maa weleelen bɛ Isa Kulubali ye maliden ye min sigiyɔrɔ bɛnnen don Ghana jamana ma an bɛ se k'a fɔ Ghana malidenw ka fara ɲɔgɔn kan kuluba ni o ye Haut Conseil des Maliens de l'extérieur a bolofara min bɛ Ghana jamana kan o ɲɛmɔgɔ dankan don o thème yɛrɛ ye duguba ye n'an b'a fɔ a ma ko région du Tema maliyɛn minnu bɛ yen nɔ olu ka ɲɛmɔgɔ don transitaire don Ghana jamana kan bi Ala ye garisigɛ di an ma an n'ale ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ yan bi an bɛ ka ɲininkaliw k'a la ɲininkali nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ Isa Kulubali ye wulikajɔba kɛ ka ɲɛsin a yɛrɛ bangera dugu min na n'o yɛrɛ ye dugu ye Tɔnka ye Tɔnka bɛ Wakɔrɔ yɛrɛ commune fɛ Wakɔrɔ min bɛ Joyila yɛrɛ kɛrɛfɛla la an bɛ se k'a fɔ région de Joyila don an bɛ don min na komi bi Isa Kulubali o wulikajɔ in ka ɲɛsin i bangera dugu min na hakilina jumɛn nana n'o ye Amali Ala k'an bɛɛ sababa ma amina yarabi foli bɛ télé lamɛnbaga bɛɛ ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hakilina min nana ni ka cɛsiri kɛ ka taa faso ma i n'a fɔ faso kanu ye jahadi de ye faso sara tɛ faso den bolo nka hakilina min nana ni baara min boloda o hakilina sɔrɔla buna adamaden a nacogo diɲɛ na a nasira n'a nana a kan ka baara min kɛ o y'o baara n y'o de jateminɛ k'a fɔ ni i nana i nakun kana kɛ fu ye i ka nali i bɛna dɔgɔtɔrɔso de fɛ n'o ye bangeli ni bangena i bɛna kalan ni kalanna i kan k'i dabama ɲini k'o dɔn donc fɛn damadɔ de nana ni hakilina ye ka olu bɛ tɛmɛ sira minnu fɛ k'olu siraw k'olu siɲɛ k'o jɛ a fɔlɔ bunadenya ka bangeli très généralement an bɛ yɔrɔ min na bi a bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso de la o de kɛra n ye centre dɔ jɔ pour que denw bɛ se ka na hɛrɛ ani baden na kɛnɛya ka sabati n'o bɔra ye ni bangera ka wagatinin kɛ i kan ka kalan o de kɛra sababu ye n y'a essayé ka madrasa dɔ jɔ an bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ 400 ɲɔgɔn bɛ sɔrɔ a classe kɔnɔ madrasa so min ni mɔgɔ 400 mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 4 ɲɔgɔn o bɛ sɔrɔ a kɔnɔ bi ka se ka 3 salles de classe k'o jɔ ka di Wakɔrɔ commune ma baara laban o ye ala batokɛ yɔrɔ ye n'an b'a fɔ ko Majid n ye o dɔ jɔ k'o di n somɔgɔw ma o ka se ka ala fana bato so laban n'an bɛɛ bɛ taa ye o ye kaburu ye n yɔrɔ bɛɛ lajɛlen baara kɛ ka tɔgɔ da n fa ala min y'o ka kalifana minɛ la Mahamadu Kulubali ni baara in bɛɛ kɛ ka tɔgɔ da ale la ka d'a kan ale dalen bɛ yɔrɔ min na an bɛɛ bɛ taa ye don dɔ la inshallah an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ cɛkɔrɔba ni alisilamɛ furu bɛɛ lajɛlen amina ya rabi nka nin réalisation ninnu kɛra e fɛ Isa
Kulubali mɔgɔ caman hakili tɛ se nin ma nka e hakili ka se nin ma nin cogo in na tantɔ mun y'i bila an ka jamana kɔnɔna na yan nɔ i b'a ye k'a fɔ nafolotigi caman bɛ yen nɔ jɔyɔrɔbatigi caman bɛ yen nɔ an ka jamana kɔnɔna na i bɛ taa o faso la i bɛ taa sɔrɔ hali sodennin kelen jɔlen tɛ yen nka e ka dugu la nin cogo in na tantɔ ka dɔgɔtɔrɔso jɔ ka madrasaso jɔ ka misiri jɔ ninnu kana i hakilina na tantɔ Isa a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'a faamu. Ala k'an bɛ saba ma. Amina yarabi. Taama ni i taamana hali ma fɛn sɔrɔ i kan ka dɔ faamu. O de kɛra fɔra ko mɔgɔ saba bɛ diɲɛ kɔnɔ ko olu de bɛ fɛn dɔn maa min ye sijan sɔrɔ maa min taamana ani maa min kalanna a ka ca Ala fɛ nin saba dɔɔni dɔɔni b'u la bon ne ka taama kɔnɔ n kɔni y'a ye k'a fɔ n sigilen bɛ jamana min kɔnɔ u ye faso kanu Gana jamana o ye faso kanu Gana faama caman u bɛ si so min kɔnɔ u ka baarakɛyɔrɔ la u bɛ si o ɲɔgɔnna kɔnɔ u faso yɛrɛ la u ma ɲinɛ u ka dugu kɔ. N'i ye so min y'u bolo duguba kɔnɔ i b'a sɔrɔ o ɲɔgɔn bɛ a faso la a fa bɛ a ka dugu kɔnɔ donc olu fɛ yen bɛɛ b'i waso ni i faso de ye parce que i faso de dugukolo de b'i bolo i bɛ se ka min di mɔgɔw ma mais Bamakɔ an bɛ taa san de donc ne ka dugu la hali bi ni mɔgɔw nana terrain min ne bɛ se ka dugukolo di mɔgɔw ma parce que n faso dugukolo bɛ n bolo yen donc bɛɛ kan k'i waso n'i faso ye fasotan tɛ faso tigiya dɔn koba ye donc an taara yɔrɔ dɔ la an y'a ye faso t'an bolo donc la an hakili la jigin faso t'an bolo yan a b'an bolo yɔrɔ min an tɛ segin ka taa fana an ka taa an mago don an ta in na o de kɛra sababu fana ye n y'a ye k'a fɔ ko an kan ka an sera an ka dugu la a ka di ne ye antenne bɛɛ la don o don ka an ka autorités wele k'an ka baarakɛlaw wele bɛɛ k'i kɔfila faso la n'an bɛ fɛ jamana in ka taa ɲɛ n'an bɛ fɛ a ka jɔ ka développer an bɛɛ ka taa an ka soda fura k'a daminɛ président na fo directeur ni ministre bɛɛ a bɛɛ lajɛlen ne ye se kɛ ne yɛrɛ ye fanga ɲɛmaaya kalifali a kan ka condition nin de fɔlɔ la ka d'a kan a bɛna jɔnni bila ɲɛmɔgɔya la ɲɛmɔgɔya ka gulon f'i ka a ka sɔrɔ i ka réalisation dɔ b'i ka dugu la awɔ o de ye patriotisme ye o kɔrɔ e b'i faso de fɛ donc i tɛ se ka faso kanu k'a sɔrɔ i bɛ ka balo faso yɛrɛ wari la an k'an ka faama dɔw filɛ a fa o kɛra faama ye ale wolola a ka kalan a ka fɛɛrɛ bɔ o bɛɛ kɛra ni faso nafolo ye n'a fɔra k'o ye faso kanu ne min wolola kungo kɔnɔ ka mɔ kulo kɔnɔ ne fa ka wari don sɛnɛ kɛ ka wari kɛ ka ne lakalan ani mɔgɔ min y'a ta bɛɛ kɛ impôt la est ce que o ye kelen donc an yɛrɛ kan ka jateminɛ k'a fɔ ko an ka segin dɔɔni ka na an ka togodaw la développer n'a y'a sɔrɔ ministre bɛɛ tun ye baara dɔ kɛ a faso la i tun bɛ taa Mali yɔrɔ o yɔrɔ i tun b'a sɔrɔ a développera dugu bɛ ministre nin bɛɛ la mais a bɛ se yɔrɔ dɔ la yɛrɛ fo ministre denw bɛ fili u faso ma k'a sɔrɔ Bamakɔ yɛrɛ i b'a sɔrɔ a to tigɛbaw dɔw fana y'a yɔrɔ d'olu ma donc u bɔra dugu min na wala u faw bɔra dugu min o y'u faso de u kana ɲinɛ faso ninnu kɔ donc a ka di ne ye Joyila mara n'o ye Joyila région ye Wakɔrɔ commune ne ye Wakɔrɔkaw ye Tonga dugudenw n'Ala ye se kɛ maa min ye hali se kɛra bɔgɔ semantsoni kelen de ye ni kɛra garijɛgɛ de ye ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ i ka taa jɔ o tɛ mɔgɔ janfa o ka fisa samiyɛ fɛ bɔgɔsow ka bi an ka mɔgɔw dala gouvernement k'a fɔ ko an bɛ dɛmɛ don k'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ o dugu o dugu o duguden dɔ Ala ye ko dɔ kalifa la Bamakɔ a tɛ fɛ ka taa ale bɔ so ko n'ale taara so ko b'ale bon k'u b'a bon kɔrɔtɛ la donc kɔrɔtɛ ko Bamakɔ yan nɔ ko n'i taara i faso la ko ka taa soden kelen jɔ ko subaga walima kɔrɔtɛ k'i bɛ bon kɔrɔtɛ la walima i bɛ bon dabali la n t'a fɔ ko subaga ye nkalon ye n t'a fɔ kɔrɔtɛ ye nkalon ye mais ɲumanya o kɔrɔtɛ bɛ o bɛ se bɛɛ la awɔ i ta bɛ mɔgɔ mɔgɔ kɔnɔ o ka kɔrɔtɛ man ka se ka se la ni Ala yɛrɛ sɔnna a kan Ala ka masaya la donc u somɔgɔw ka hakɛ de b'u fɛ u kan ka min k'u faso ye u m'a kɛ donc an n'u ma kɔrɔtɛ ci u la kɔrɔtɛ cilen kɔrɔ don u la Ala k'an bɛɛ sababa ma amina yarabi Isa Mohamɛd Kulubali i n'a fɔ an ka jamana min don min ni an y'an ka denyɛrɛya sɔrɔ n'o ye indépendance ye kabini san 1960 gɛlɛyaw caman y'an ka jamana sɔrɔ nka kabini san 2012 waatiw jamana nana bi jamana kɔgɔduguyanfan nana bi Bamaji jɛkulu dɔw ka bolo kan min kɛra degunba ye ka ɲɛsin an ka jamana ma ka bɔ san 2012 la ka na an filɛ san 2023 min na an bɛ se k'a fɔ san 11 bɔɲɔgɔnko anw ka jamana a bɛ longolanba la aw ye malidenw ye aw sigiyɔrɔ bɛnnen don jamana kɔkanna ma a b'aw kɛ cogo jumɛn na a bɛ kibaruyaw sɔrɔ an ka jamana kunkanko la wa
an jamana ko kibaru an b'a kalama an bɛ se ka n ka yɛrɛ bɛ ne ka y'aw kalama ka tɛmɛ o kan ka d'a kan n'aw wulila sɔgɔma fɛ a bɛɛ b'aw ka telefɔni ta ka kibaruya d'anw ma k'a sɔrɔ kuma dɔ la aw tɛ communiquer aw ni ɲɔgɔn cɛ yɛrɛ donc tunkarankew olu bɛ faso kalama kojugu a sɔgɔma n'a su n'a tile an b'a kalama nka an ka kɔrɔnfɛla problème n tɛmɛna Kidali fɛ n ye Gawo kɛ fo Mopti donc n b'a dɔn n tɛmɛna yɔrɔ in fɛ n bɛ yɔrɔ in kɔnɔna la duguba nafama fila fɔ an ka jamana kɔnɔ donc ne bɛ don Kidali don min o y'a sɔrɔ couvre-feu bɛ yen mɔgɔw tun tɛ tɛmɛ Kidali o y'a sɔrɔ rébellion dɔw banna mobili fɔlɔ minnu donna mobili 7 an ye une semaine de kɛ ka bɔ Tamarasɛte ka don Kidali donc ne b'a dɔn ni fɛn min anw sira Kidali rond-point na o yɛrɛ tɔn bɛ taa ka rond-point min yira anw sira yen dugu jɛlen u ka sɔrɔ k'an escorter ka taa Gawo o kɛra rébellion ka remorque fɔlɔ minnu donna ka bɔ Tamarasɛte ne tun b'o la donc n bɛ se k'a fɔ n y'a ye n m'a mɛn dɛ ne y'a ye an yɛrɛ na don min an ni rebelles bɛnna frontière la an bɛ don Kidali donda la an y'a sɔrɔ sɔrɔdasiw bɛ k'an kunbɛn ni kano ye donc u k'an ka si u ni dugu jɛra u b'an escorter mais ne bɛ se ka min fɔ o ye communication o de kama kuma bɛɛ jamana tɛ se ka taa ɲɛfɛ fo kunnafoni kunnafoni ye kalan de ye an sigilen bɛ kɛnɛ min kan kalan dɔ kɛnɛ don kunnafoni de don donc o kɔrɔ ye n'aw ma bɔbɔ se ka kɛ alimami ye donc n'aw ma kuma a tɛ ɲɔgɔn lamɛn n'aw ma kuma a tɛ ɲɔgɔn faamu kɛlɛ o kɛlɛ n'a bɛ ban ko aw kana sigi ko ka kuma donc o kɔrɔ ye n'aw sigira a bɛ kuma de aw kumana a bɛ sɔrɔ ka ɲɔgɔn faamu faamuya bɛ n'o de kɔnɔna na kuma in de kɔnɔna na faamuya bɛ n'o ayiwa donc n'i ye mankan ye Mali kɔrɔ ni tilebin fɛ o kɔrɔ ye ko sigikafɔ ɲuman de ma kɛ hali bi an ma ɲɔgɔn faamu bon n bɛ misali kelen ta o ye ne kelen ka faamuyali ye mankan bɛ Mali kɔnɔ yɔrɔ min na i b'a sɔrɔ kan de ka ca ye Mali kanw u ka ca ye i b'a sɔrɔ kan ninnu na u tɛ ɲɔgɔn faamu sinon k'a daminɛ Segu mara kɔnɔna la ni bi tɛ mankan tun t'a kɔnɔ kosɛbɛ ka d'a kan u bɛɛ tun bɛ bamanankan kelen de fɔ mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn faamu ka ye fanfɛla i b'a sɔrɔ u bɛ kan kelen fɔ mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn faamu mais ne taara kɔrɔn fɛ kɔrɔbɔrɔkan tamasɛgɛkan faransɛkan filakan dɔgɔnɔkan nin kan ninnu de ka ca i b'a sɔrɔ ninnu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ka kuma faamu bon ni e ko fɛn dɔ fili ne b'a fɔ ko k'a ma fɔ ten k'a jɛlen don o de bɛ na ni bɛnbaliya ye o de bɛnbaliya kolo la k'o kɔrɔbaya fo ka n'a kɛ an tɛ ɲɔgɔn fɛ tuguni parce que don dɔ n sigilen bɛ ka top lajɛ ni kɔrɔbɔrɔw kun sigilen don a ko dɔ ye dɔn kɛ k'a ko cɛw banna k'a ko cɛw banna a bɛ ka fɔ takanba dɔn na déjà o bɛ na ni révolte ye bon est ce que o de fɔra ne tɛ kɔrɔbɔrɔkan mɛn mais n'o nana ne fɔra ne déjà ne énervera k'a fɔ ko cɛw banna Mali kɔnɔ a bɛ mɔgɔ dɔ énervé donc kuma interpréter cogo a bɛ dɔ fujeni k'a bila balaw la k'a sɔrɔ a ma se o yɛrɛ niveau ma donc a ka di ne ye hali bi kunnafoniw ka se ka jɛnsɛn mɔgɔw ka se ka ɲɔgɔn faamuya donc e yɛrɛ bolo communication jɔyɔrɔba bɛ malidenw ka walima gɛlɛya min yɛrɛ filɛ an ka jamana kɔnɔna na bi ayiwa ne bolo n ko Alize ko kuma fɔra o taara kɛ kuma de tun tɛ kuma de don Burukina fɔra kuma de tun tɛ hali bi o kuma kelen de bɛ donc o kɔrɔ ye k'a fɔ an bɛna turunu a bɛna kuma kelen kan donc o kɔrɔ ye sigikafɔ de kan ka kɛ an ye assise min kɛ an ye ɲɔgɔn ye ka kuma nka a bɛ se ka kɛ acteurs caman ma ɲɔgɔn ye o de kama sen dɔ la ministre dɔw nana Accra yanni assise ka na fɛn dɔ kun nana fɔlɔ conférence d'entente nationale ok u nana o tun ye mɔgɔ dɔw bila ka na u nana ka question dɔw poser ko vérité et réconciliation mɔgɔ minnu b'a baara la n wulila ka n jɔ n ko ministre nin ma yali mankan bɛnbaliya bɛ kɔrɔbɔrɔ kɛlɛ in na a bɛ san joli bɔ ko depuis indépendance waati depuis 1963 bɛ combien ok n ko bon ale yɛrɛ si bɛ san joli la k'ale si bɛ san 60 kɔ n ko donc ne y'a faamuya depuis e ma wolo a bɛ sen na e kalanna c'est comme n m'a dɔgɔya mais kuma n'a taacogo de don e ka tila ka kɔrɔbaya ka kalan fo ka kɛ ministre ye o problème bɛ e ma ɲɛ sɔrɔ la bi de e bɛna anw ɲininka o solution na a y'u tɔɔrɔ n tilala ka u ɲininka n ko buna adamaden bɛ lafiya yɔrɔ jumɛn o ma se ka jaabi n ko non mɔgɔ bɛ lafiya de n'i b'i ka so n ko bon anw tunkaranke kuma na n'anw bɛ ka na so anw bɛ tɔɔrɔ de ko comme ale bɛna avion na a bɛ segin avion na gɛlɛya min bɛ frontière la ale t'o ye donc nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ ko communication n'o tɛ yen gɛlɛya bɛ jidi a bɛ kɛ funtɛni ye mɔgɔw dusukun na donc u ka sigikafɔ ka caya an ka kanw boli an ni ɲɔgɔn cɛ an ka kunnafoni fanba an k'o di jamanadenw ma u bɛ kan min mɛn n'an ka président nana a bɛ discours ba kɛ français la n'an ka ministre nana u bɛ discours ba kɛ français la a bɛ ka kalan minnu ye o 90% o tɛ français mɛn
donc o kɔrɔ ye communication tɛ ka passer a tɛ ka passer an bɛ tɛgɛrɛ fɔ an t'a dɔn min yɛrɛ fɔra bon maire yɛrɛ dɔ bɛ kɛ dugu la ale de wolola dugu la a wolola bamanankan de tɛ a wolola filakan cɛ ma n'a bɛna discours kɛla a b'a kɛ français la a bɛ ka kuma dugutigi min na olu si tɛ français mɛn o dugu bɛ se ka avancer cogo di tɛgɛrɛ bɛ fɔ tɛgɛrɛ bɛ fɔ bɛn bɛ kɛ cogo di donc ne bolo hali bi les hommes de médias an b'a ɲini aw de fɛ sisan dingɛ min bɛ yen n'a dunyalen don aw ka jija k'a lafa n'a ma se k'a lafa aw ka datugu an kana jigin a kɔnɔ ni ala sɔnna ma o tɛ se ka kɛ cogo si fo kan an ka barika don an ka kanw na an ka segin ka na an ka kanw an ka kanw valoriser mɔgɔ ka yɛrɛ dɔn o y'i ka kan de ye n'i yɛrɛ i ka kan mɛn o y'i kɛlen k'i yɛrɛ dɔn anw ma an yɛrɛ dɔn parce que anw tugura kan dɔ kɔ min tɛ anw ye o la an filila an yɛrɛ ma donc an ka segin ka na an ka kan ma c'est pas pour faire la promotion de la langue bambara tuma bɛ ni m'o fɔ a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ komi n bɛ ka bamanankan promotion de kɛ bamanankan école fɔlɔ en 79 anw de fɔlɔ kɛra RISU de y'anw kalan alhamdulilayi donc mais o san damadɔ kɔfɛ o tila k'a ta ka bɔ an ka éducation système kɔnɔ parce que o tun nana fɔlɔ ko école expérimentale donc an b'a première année deuxième année troisième année quatrième année cinquième année an bɛ tɔrɔn kɔmɛ kɛ an bɛ français ni balokalan ɲagami ɲɔgɔn na bon o tuma faamuyali ka teli i bɛ fɛn min kalan i b'a dɔn i b'a kɔrɔ dɔn mais n'a fɔra ko ka kan kalan ka tila ka kalan wɛrɛ kɛ o ka gɛlɛn i bɛ tila o la yɔrɔ yɔrɔ si b'a sɔrɔ donc kalan saba de bɛ kɛ yanni i ka faamuyali kɛ alors c'est kalan kelen de kan ka kɛ ka faamuyali kɛ parce que n'a daminɛ kɛ bamanankan na i bɛ a dɔrɔn de kalan o ye a ye mais i bɛ français kan de kalan fɔlɔ a yɛrɛ ye mun ye français la ka tila ka n'o a fana fɔli kɛ ko o bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ fɛn dɔ ye donc vraiment o ka gɛlɛn dɔɔni hali bi ala ka faamuyali ko ɲuman di an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma ale olu mun garijɛgɛ don fɛn jamana kaba minnu bɛ nalen a caman kɔni tiɲɛna kaba mais tɔ in bɛɛ kɔfɛ an bɛ se k'o labɛn hali bi ni ala sɔnna ma inchallah ayiwa Isa Mohamɛdi Kulibali an bɛ se k'a fɔ kulu bɛ ka se siɲɛ na e bolo an ka jamana tunkaranke sini bɛ a ye wa Mali an bɛ se k'a fɔ sini b'a ye wa sini bɛ Mali ye komi u b'a fɔ maninkakan na ko manden ji bɛ lɔnbɔ lama ko a tɛ bɔn tant que nina mɔgɔw bɛ ambition bɛ mɔgɔ minnu na nka bolongonden kelen de tɛ bɛlɛ ta ko i sigilen tɛ yɔrɔ i jɔlen tɛ yɔrɔ min na n'i sigira a fɔ k'i tɛ yen kuma dɔw la i b'a sɔrɔ patriotisme dɔw bɛ yen mu tɛ ɲɛ sɔrɔ mɔgɔ tɛ sɔrɔ min b'u dɛmɛ ko dugu kelen fɛntigi ka i bɛ fara fantanw kan don dɔ la o de kama kuma dɔw la i b'a sɔrɔ wulikajɔ ni polisi min kɛra baarakɛlaba ye u b'a fɔ ko cɛ e tɛ mɛn yan an bɛ bɔ yen ni minisiri min kɛra ka sariya ta u b'a fɔ ko cɛ e tɛ mɛn yan an bɛ bɔ yen bon tant que impunité bɛ yen a ka gɛlɛn an ka sira sɔrɔ mais don dɔ dɔ bɛ na don dɔ la o bɛ ɲɛtugu nin bɛɛ kan Gana ta ala ye mɔgɔ dɔw ma n'o ye rôliste ye a ye yɛlɛma don Gana ka ordre maintenir hali bi ordre bɛ yen hali bi wala hali bi ordre bɛ yen cɛ kelen de y'a kɛ a tɛ se ka kɛ fo dɔ k'a ka décision ta n'i kɛra faso fɛ k'i mabɔ ka diɲɛ ne kɔ i bɛ jamana in lasigi sen kelen kan nin transition marifatigiw de don denmisɛnninw de don ninnu de tun kan ka se ka Mali jɔ ninnu walahi marifa b'u bolo denmisɛn b'u fiɲɛ b'u nun kɔrɔ n'u tun ye filenw filen kari an ka sira tun t'a la mais ayiwa cɛkɔrɔba dɔw bɛ technocrate dɔw fana sigilen bɛ kɛrɛfɛ u b'u bagabaga don o don ayiwa u ka fɛɛrɛw ka ca nka n tɛ cɛkɔrɔbaw ma n b'a fɔ ko m'u attaquer mais je sais que o bɛ yen kuma bɛɛ olu minnu sigilen bɛ n'u hakili juru canilen don u bɛ kunun dɔn u bɛ bi dɔn wa u bɛ sini yɛrɛ dɔn n'u sɔnna ka sira d'an ma an bɛ avancer mais n'u ma sɔn n'an ye sira o sira ta u b'a ɲagami an bolo an bɛ ala deli ala ka jisuma k'o miniji inchallah ayiwa Isa Mohamɛdi Kulibali an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn e min sɔnna ka na an ka plateau sanfɛ bi an b'a dɔn kursuw ka ca i nan bɛ ka na tile fila kɛ Bamakɔ yanni seginni ka boloda an y'i wele ka na bi télé ɲɛtaa kumaso kɔnɔna na ani ka se ka na baro sigi kɛ ka i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'i tagamaɲɔgɔnw fo ka Ganakaw fana bɛɛ lajɛlen fo o cogo kelen na kana ɲina k'an ka foli fɔ Uma ɲɛna n b'a fɔ Uma Agi ɲɛna inchallah te Ashura baarakɛlaw k'u bɛɛ ni ce o ye tiɲɛ Uma fɛnɛ ko a ka hakili to télé ɲɛtaa ni radio ɲɛtaa la kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛmukan min bɛ ka latɛmɛ nin n'a bɛ f'a ma ko émission faso jɔ kɛnɛ ko émission in mago bɛ sponsor la émission in a sponsor t'a bolo sisan a bɛna ɲini ka san kelen bɔ ɲɔgɔn kun bɔ an mago bɛ sponsor la minnu tɛ san sɔrɔ juru kɔ télé ɲɛtaa bɛ se ka dɛmɛ cogo min na radio ɲɛtaa bɛ se ka dɛmɛ cogo min na a tɛ kɛ cogo si la ni dɛmɛbagaw ka dɛmɛ tɛ ayiwa foli ni kumakan laban yanni ani ka ɲɔgɔn sɔrɔ sigi wɛrɛ kɛnɛ kan Isa Kulibali
nga kuma kala ni foli ma yini anga jamana nemo fe ala yi jamana kalfa do minuna bi u ka u janto tungalange u ka retour la les retours volontaires minnu bɛ fɛ ka segin so kana baara dɔw dayɛlɛ walasa gɛlɛya bɛ minnu ka olu kana boli ka taa nɔfɛ. O ye gɛlɛyaba ye tungarankew kɛlen k'a fɔ k'u bɛ segin ka na jamana kɔnɔ souvent u kunbɛ cogo yan nɔ yɛrɛ o ye degunba de ye. Ayiwa u bɛ fɛ ka na ni nafolo ye ka na baara dɔ kɛ gouvernement k'u dɛmɛ u ka se ka installer lafiya la n bɛ tila ka weleweledan kɛ an ka affaires étrangères ani millions de Maliens de l'extérieur gɛlɛya bɛ tungaranke minnu ma Algérie jamana kan ani tout récemment gɛlɛya tun bɛ Malien dɔw kan Mauritanie ani an ka Malien minnu bɛ Gabon k'u ka permis ko problème bɛ yen ko kuma dɔw la u ti papier dɔw sɔrɔ pour que ka se ka permis valider ka baara kɛ Gabon an b'u deli u k'u dɛmɛ u ka se ka sigi ka kɛ lafiya kɔnɔ olu kana fara malidenw kan minnu bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ n'o bɔra yen n bɛ teleso ɲɛmaa fo ka e yɛrɛ ɲanbeli fo k'i ka baarakɛɲɔgɔnw fo ka foli kɛ au conseil ɲɛmaaba la honorable Abibu Sila ani ka ministre min ɲɛsinnen bɛ Malien de l'extérieur ma ministre kura min nana sisan Musa Agatayer ani ministre min taara sisan alhamdu an n'a ye baara caman kɛ an n'a ye sigikafɔ caman kɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'u bolo mɛn u ka baara la ala ka malidenw kanu don u dusukun na ka d'a kan ni tɛ se ka kɛ mɔgɔ fɛ n'i ma kanu ala m'an kanu dɔrɔn u dusukun na ala ka tungarankew fana kanu dɔw la ala ka faso joli kanu dɔw la ala ka aw balo ni aw ka halala ye a bɛ sɛgɛn min kɛ ala kana kɛ fu ye parce que a bɛ jabarani kɔfɛ aw tɛ se kuma dɔw la donc o bɛ na ni gɛlɛya ye ayiwa a ma nɔgɔn an bɛ dugawu fana ka ala ka sponsor ko nɔgɔya inshallah ni ala sɔnna an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka lajɛlikɛlaw ni lamɛnnikɛlaw ladɔnniya Isa Kulubali ale ye maliyɛnw ka ɲɛmɔgɔ ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Gana duguba min bɛ yen nɔ ni a bɛ f'a ma ko Tema ye région min ni ani Akara yɛrɛ tɛnkunnen don ɲɔgɔn na maliden minnu bɛ yen nɔ olu ka ɲɛmaa don an tun ye tagama kɛ janvier kalo yɛrɛ waatiw la ka se ka taa bɔ a fɛ yen nɔ a kɔni kɛra bonya ani karama ye ji ma dɛsɛ sogo ma dɛsɛ cɛkɛ ma dɛsɛ ka i fo o la i ye jatigi ɲumanya min ta ka an sɛgɛrɛ Gana yɛrɛ jamana kan ka tila ka finiw yɛrɛ caman kala k'o d'a ma ka tila k'an dufafa wari la k'an bila ka na jamana kɔnɔna na an bɛ i fo o baara ɲuman na a n'o waleya ɲuman min ye ni ye o k'anw ye ka kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ caman ye ka tila ka kɛ malidenw yɛrɛ fana caman ye i b'o baara ɲuman min na malidenw ye Gana jamana kan halisa ala ka barika don baaraw la i yɛrɛ fana faso ni o ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la tɔnka ye Wakɔrɔ commune Joyila masuruyanyɔrɔ la i ye réalisation minnu kɛ yen nɔ ni CFOR miliyɔn caman bi caman donna la dɔgɔtɔrɔso ka taa se madarasaso ni u n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ minnu ma halisa baara minnu ni i bɛ ka kɛ halisa ala ka barika don baaraw la jɔli tɔ musakaw ala k'olu sabati ayiwa an b'a jigiya k'a fɔ an ka ci fana na se Uma Ak fana ma n'o ye te Asura yɛrɛ tigi ye tele ɲɛta ni arajo ɲɛta hakili bɛ se ka to a la cogo min na jɛmukan yɛrɛ sponsor ko a bɛ se ka sabati cogo min na ka i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a fɔ ko i Kulubali i mana bɔ yan ka taa Gana jamana kan ka t'i bolo don baara o baara la ala ka barika don a la ala ka laɲiniw sabati ka tunkan sigi nɔgɔya aw ni tunkaranke yɛrɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la faso jɔ kɛnɛ bi ta tun kɔni kɛra spécial ye an jatigikɛ Isa Mohamɛd Kulubali Gana jamana kan ale bɛ an fɛ Mali kɔnɔ nin waati in na an ye wele bila ale ma an n'a ka se ka baro sigi kɛ an b'a jigiya k'a fɔ baro in nafa bonyana kosɛbɛ k'aw bɛɛ fo k'aw bɛɛ waleɲuman dɔn k'a ɲini masa Rahamani fɛ jamana ala k'a basigi ala k'a kolo suma ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw yira na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye. يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية